Balimao Anyokma, très urgent et très chaud. Balimao, manifestation bas de bec à Burkina Faso. Burkina ka chaman de bora. Burkina ni Mali frontière là. O dugumogo ba de bec a commencé à bobi. Ko vraiment, ko yoro ka gele. Mali on mena ko tien de fangena. Anya ye France 24 ni RFU ya bla. France ou ka media ou tarabla. Mogo munu bora ka manifester Burkina ou mabo capitaine contrôle là de. Ou bora parce que jatke wale mogo be bon mal la kata attaquer ke Burkina ou ko kusegena. Kou deme. Sinon mabo be capitaine contrôle là non. Malion aw nanga janga a video la jeflo yani nganda do ala a video ere da fale fle aw nanga la ja semene fla oro la. Que les populations de Djibasso à la frontière avec le Mali sont sorties manifester contre l'insécurité d'après un habitant. La situation sécuritaire est tellement dégradée qu'il est impossible d'aller chier sans avoir une arme. Quand ni betara nyegena taka la kofo marfaka kibulu ko kusegena kwa au nanga janga la je. Voilà. Donc, au bela jele ya isa. Burkina ka chama bora. Ou manifestera. Dobe ka taka ke inafo capitaine desera, capitaine ma desede. Ou bora ntu chien foloi. Ou ka boldo fana karameno fana ira aula. Ou dimina. Ou bora kumina meno de fode angan yoro fana je. Voilà, agwa yesu ko me kujina bika barke malati ka barke abore ana de ta mali bena anga yogon de me suna an shega ni de Djibasso ya voilà yare su ko de na kana attaque Burkina ka shoko do mali tuli kata mali bena ka ta tumiyo ta yoro chama be jere su tale malla ay sabra bo kan de donc je serai balla mali ti do Burkina be ko abana voilà ni asko e kaya boka bolo di yoma nga barake anga kela kene jibuye Malien bela jele kuma ngi sano donc nya yira bela jele yayi ni wu chien flana do be bo Burkina ka segara. Moi je dis chapeau aux autorités burkinabé wala be barala capitaine be barala. Il faut qu'on dise la vérité, capitaine Ibe barala wallahi. Malien tu sais que Naube ka barake nyogobolo ni dokono jelino dokono finendo barabe geleade Burkina be ka jatka wale moko kele nu ngengedi mais Mali be ka keni afangeli madi imala asimi boraka dobo anga bidjela donc a fo moko nyena Burkina ka nunu mabo capitaine contrôle là non o mabo ko capitaine de serafana non ou bora parce que Assimi Goïta ay kuma ina mede Assimi keleme ka accord de keni jatke wale mogoyi ube buru ni café du mal la beta Burkina ka faka ne amen ni ay Assimi ko ka go onyi aka genga bo fanga la tant que Assimi be Burkina te sécuriser mais Burkina be chama mane famiaw chama bolo ko na Assimi tara Assimi des problèmes yi Assimi des IC problème yi bi et puis Bamako kerefela fait be non jatke wale mogo be yala moto la choya muja ayereka anga ni video fana naje u bo bone be malla fan baby u ye mali fan beta bi a video flanga video la je u beta misiri kona u la fleni a voilà la video
Ni bina jaraka mogo de moto la tanto. Ni bina jaraka mogo de moto la tanto. Abela jele aide. Ni bina jaraka mogo de moto la. Et pour tout de rodé, ou beta fo dugula do nyana bo amena ni ndoma sina. Amena sili auka misiri la. Ou bena o do fana ka sili awa herabishi herabikli. Ou te sran. Bon, ambise ka nunu kele choko jume. Oye malien beka fara nyokon kan. Nyen kale alo koranela Assimi Kelentisi. Les 5 généraux Kelentisi. On ni nami unde tugulembu ko dunu ni balafola o katanai. Sauf la bolikene fle Assimi sera dans rod la. Bon ni do ba ko ni barka ba ko abe siga ko ni. Mo be kasola Assimi ko taka bebla. Ka discours kala malio aina farani Assimi kanga mali bobulla ntisi. Mais non. Tu sais danga de di duaude di. Halala de ne nyamade ni. Awa karato de o c'est-à-dire que oba sombi bin wallahi billahi ita kloui mali be ka taka droit au mur di nyen kale korale la Asimi anga sanu boro nunu ube ka to lumine bi ali volu be ka ali lebi bebo kalama bon Burkina ko be tonye fefe la bi Burkina ko be ka barake wallahi capitaine be ka seko ke VDP be Burkina surasu be na Mali yere deme kuma chamanga frontière la mais jenyonya kuye munya akko kono je ya nyonyi capitaine ibe kale te négocier ni jatke wala mo Assimi Goïta be jogo ka négocier nous mo nuru be si malla de ka buruni ka femi malla oni malien kadi malien de bu balo duma o be dumuni ke Mali ko be malo kunu du Mali ko ka ta Burkina ka fa Burkina ne a fo do mu Assimi mai Burkina kacha mabora kane dokoya ita esi fe on est balma Burkina ba ko ka dine ko jugu o ma famia de Assimi Tissédi dami ba mu fle na be ka dami ba kala dami ba ka fsane Assimi wallahi billahi dami ba vomi ke Assimi mogo be se ka Assimi de maya bekele aujourd'hui solution tabou akara gonkel la blade awa Kelentisi fana ube ka nega ka Kelemisa Kelentisi ni ala na kratia awa nani Burkina torantola dondola abangantate malien be ka sebe ka dade tant que Assimi Goïta be ka négociation ni kani marfatiku ye uku daka sinoko Mali kono ka dese ka marfasa ka dobanga arme ka budget la ani Burkina memo ameo me dondola amangantante aya seba ka da munyu dai dan digi dai dandani de Burkina bi munyu dondola ba foko no ko merde Burkina be o te Assimi don Assimi e fenjugudi. Moi j'aime le Burkina Faso. Wallahi. Et capitaine, je n'ai rien à reprocher à capitaine. Capitaine travaille bien même. Wallahi capitaine nga foutite. C'est le Mali. C'est Assimi Goïta. Bon là comment be fle. Ali doso, halo do ka taka accord munu jinge Mali doso jatile ta Assimi bulu. Hali ka VDP kere Mali kono atese kake. Hali ka marfasa ngadi Mali armée ma hali ka recrutement ke Mali armée kono ya beke yurugu ni corruption yi jamana milliards be chouin Assimi Goïta kerefe mogo odo ko so adama de ni ta ke janfay ala bi baraka bandi mama ni te fe ika manguya soro imabo Assimi na de wallahi ni gera Assimi na ni manguya soro ka fuma tunya mogo di ne bora kuma la malien fefe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warti no wala abe Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abene segu tungara ka code promo du urgent Senwave application photo et refléné voilà na Senwave application télécharger abene ka code promo du urgent 10 € beno ya reta ko fa baka banque information be du aw somo be malla Sénégal Korbar Cameroun abul ko orange nuta du to ko be 40 ka na warti ma baso orange na sur place warti go fla to trom glesa warti go fla na sabana bada 1 € 97 2 € keme fla dro ore kundu akambe ciao